أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Wajabate biye jumaye biye lahoroma dunye ala batuli ala madeli ala nyini wajabate kakulu ala ye andaro de kama wajabate ka do jinani meleken wurdane ani buna aramade subhanahu wa ta'ala ya anda angale ala don ni ala don wajabate ka atne ma fe ondui ni yo toyi ikasra ala nye ni sra la ala nye wajabate ka do ikanyani lahra bi noya wajabate ka do ngo bela min subhanahu wa ta'ala she masa sangulu masa ni dugumakulu masa here ani bone masa masa min na ka kuti do masa min kada ya abo de ke kul fa ya kul wajibati ka do o ala min na ye ni bele jele bonya ka takadi ma kilima no ya rasulullah muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam wajibati ka do magangadu ikado matne kadu ikado aywa ale min nyeye adara ale de kama wajibati ka do abunya na karama na noro ode yangale mbejnya ani lahara koso ba ale de la ninge muhammadu kama ni do muhammadu kama subhanahu wa ta'ala ko kabuke amanyi na allah ta'ala fe shimasa wajibata onganin jamana mi na tayi malik akan malik kishi akan malik tanga akan malik bo wajibata ka do na ni belajile ka ka here shuru malik ko malik mi na shengena na nyani na shengeni nyani mi ni allah ta'ala ba do akira ka da dalu minga udonya be ala de bulu wajibati ka do setan nye dabali tambulu fere tambulu ni bela jele be allah ta'ala ka dangane akono ala mali bojugu bulu ka mali kishi ala mbawanja wala mi ndalo ka jamana izegere wajibati ka do ni kunvi nu ta nya do wala mubaraka ka da fe minga ulu de bodo nga ala bo ni chanje ala umalu udeme bo umalu ku yere malu ala udaji ala ya rabbi udaji ku deme bo udaji akadi maaminu nye ninga mali soro udaji ala iku malu diena iku malu lahara ala ka do anuche ala ka jamana nkishi ka jamana ndanga afandan nani belajili a jamana de kishi ka jamana de tanga ala o mo nyini fe ka ala ya kama ala oke muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajwati ka do kliflaina minya alislamoyi ikado dinya bangoloka minye kiraye ikado akabangeni ka nyanamaya onni soja duwawu ikado ala deli sarakati bo o min gera ala kanin bele jile mine ka do awni bamandu che amo nyini subhanahu wa ta'ala fe akam muhammadu kama magani madina kama kureshu baraka kama alquran lazim baraka kama amo nyini allah ta'ala fe ala ni anga jamana kishika tanga ika hera shuranga jamana kono ikanga jamana denni kenaya ikanga jamana denni kenaya ya rabbi mimbi malikono mimbi malikoka ala aunga jamana nyema minu nu usogo banga jamana nabi ala ikaro yele menu nye iku hakili daile iku so hakili nyumana ikata masha nyumanduma ikahine jigu dusuko no kahine jamana dona ala shekanga sorrasui ulu minu ndene do ani ba manunje ulu minu bisa ulu minum baraka bana ulu minum baraka jamana bobulula ala baraka dula ika yele menunye ala iku kishi juka toroma ani juka jambama wajabati ka do bele jere kitike korta sanfe ame mawludu sali kono wajabati ni do akun kelen kono fongo fe ne ya nyina allah ta'ala fe muhammadu baraka kama muhammadu koso wallahi allah ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayidina ya allah يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الله لا شريك له بسم الله ولا حول ولا شريك له بسم الله الحمد لله لا إله إلا هو الحمد لله رب العالمين wajibate ne ben bulo karikado mbi bonni seben minuka ma l'indépendant mami nya seben atwa de ko abdullahi jara seben buran bi ko ma bla bolila sabla boliko shie baduru kemeshege aninani bi juma dunya inna abla jara ko akika don lada do anga jamana kono mauludu dine nyemo kanyema ba min ashedu usman madana sharif aidara amal lada wuli min
dabali k'a gosi jinɛ ni mɛlɛkɛ ni wurudannɛ bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a la i k'a dɔn mawuludu sali i k'a dɔn a kunfɔlɔ la ayiwa min ye bangeni ye bon jabate i k'a dɔn kɛnɛ in kan ɲinan waajuli kɛnɛ kan Usmane Ramadani Sheriff Haidara ni maa min ka kegu a ye kangaruw ni welewele caman kɛ min kɔni bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ jɔli ani jamana ɲɛtaa ma Fédération Ansarudine International Fadi ani maa joli ka bɔ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen na jamana 40 ani kɔ nin bɛɛ lajɛlen hadamaden de ɲɔgɔn gafo i k'a dɔn Serifukɛ la min ye Usmane Ramadani Sheriff Haidara Bamakotigiw politikimaw diinɛ ɲɛmaw bon jabate i k'a dɔn min b'i yɛrɛ kalama ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni i k'a dɔn u dafara Salle 26 mars la Sebenarnya ko hadamaden i k'a dɔn i kun b'a tigɛ de 200 dɔrɔn mɛ a ko Usmane Ramadani Sheriff Haidara a ka kɔrɔfɔ fanbaw min ye nin kɛnɛ in ye i k'a dɔn a taara ka ɲɛsin bɛn ni kelenya yɛrɛ de ma an ka jamana kɔnɔ sabula a ko jamana in ye an bɛɛ de ta ye i k'a dɔn i mana kɛ sugu o sugu ye i k'a dɔn jamana wɛrɛ t'i bolo Mali kɔ o Mali in kan ka kisi k'a tanga ni ka Mali in sinsin k'a barika mun ni mun bɛna n'a ye o de ye bɛn ni kelenya an ka ko to ɲɔgɔn da la a ko n'o tɛ min ye jamana in ye ko dama min dalen don k'a sɛgɛrɛ ni bɛn ni kelenya ani dugawu tɛ bon jabate i k'a dɔn a sigili bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a ko a ma dugu bɔ dugu la a ma siya bɔ siya la a ma diinɛ yɛrɛ bɔ diinɛ na bon jabate bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan min ye jamana ɲɛtaa ye ani jamana basigi bɛ se ka sabati cogo min na tiɲɛ don bon jabate sigi ka fɔ o ye damuba ye lala n'an sigira ka fɔ marifati yɛrɛ min bɛ sen na bon jabate o ye kɔsana ko ye n'o tɛ sigi ka fɔ de bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ da min b'a to jamana in yɛrɛ a bɛ kisi jolibɔ ma a ko min ye Mali sɔrɔdasiw ye dugawu kan ka ta k'u sɛgɛrɛ dɛmɛ yɛrɛ kan ka ta k'u sɛgɛrɛ sira fantan 4 bɛɛ lajɛlen na sabula jɔn bɛ jɔyɔrɔ min na jamanadenw ye a fanga ka bon o k'i bɔ a la jamana danganiya n'a taabolo bɛ maa minnu bolo bi n'o ye cɛmancɛ fanga ye a Seyidi Usmane Ramadani Sheriff Haidara a ko a ka dɛmɛ a n'a ka dugawu bɛ ta ka ɲɛsinw ma bi kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye bon jabate u bɛ do gɛlɛnba de la u bɛ waati min kɔnɔ faama caman dɛmɛna ma ni ɲɔgɔn na gɛlɛya ye nka u n'a ta bɛɛ n'a fɔra ko i k'a dɔn hakilisigi ni basigi ani kuma ɲuman fɔli jamana kɔnɔ o talen b'u bolo a k'i k'a dɔn u k'an ka dɛmɛ o la u k'an ka fo o fana k'i bɔ yen bon jabate i k'a dɔn u kɛlen bɛ ka baara minnu da nganamu ni sɔni min bɛ jamana kɔnɔ san caman o de kɛra sababu ye ka jamana in sigi a sensabara kɔnɔ o yɛrɛ de nana ni gɛlɛya in fanba bɛɛ ye sira tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen kalanso tɛ yen bon jabate i k'a dɔn makaama yɔrɔ tɛ yen a wari bɛɛ lajɛlen taara ka du fadenjugu dɔw fɛ san 36 Usmane Ramadani Sheriff Haidara a ko tiɲɛ don nin nganamu ni nin joint bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama fɛnjuguba de don min ka jugu ka tɛmɛ diɲɛ banajugu bɛɛ kan k'a fɔ maa damadɔ ka fara ɲɔgɔn kan jamana sɔrɔ ani jamana i k'a dɔn a niyɔrɔ k'i kelen k'o ta a k'o ye kawale min jɛka jugu faamaw kelen bɛ k'o kɛlɛ min daminɛ u k'an ka dɛmɛ dugawu k'an ka k'u ye bon jabate k'a dɔn u kana wulomali kɛ u kana maa bɔ maa na sɔmi maa kɛ maa o maa na k'a fɔ o de kɔni kelen bɛ k'i dafa forobafɛ la u k'a ɲɛ kari a ko k'i bɔ yen bon jabate k'a dɔn mawuludu a bɛ bila kutumu kɔnɔ min ye laada ye bon jabate k'a dɔn a bɛ min fɔ silamɛw ye silamɛ bɛɛ lajɛlen kan k'i banba k'i ka hakilina ka fɛn kelen min ka min tɛ nkalon ye min di maa janfa o de ye kuranɛkulu ye fɛn min fɔ bon jabate k'a dɔn kira Mahamadu sallallahu alaihi wasallam o ye wulikajɔ ani baara minnu kɛ bon jabate k'a dɔn silamɛkɛ kan k'i banba o de ka kosɛbɛ o de bɛ laban o de ye tiɲɛ ye a ko kun t'a tɔ a y'a kunkolo b'a kɔrɔ kuranɛ in de ye wulibali bon jabate a ko k'i bɔ yen a ko silamɛya a nana ni hɛrɛ ani bɛn bon jabate silamɛya ma ɲɔgɔn gofɔ ɲɔgɔn fa a m'o fɔ ɲɔgɔn janfa a m'o fɔ bon jabate k'a dɔn a bɛ kangari min da an ka jɛnɛya dabila bon jabate k'a dɔn an ka hinɛ ɲɔgɔn na bon jabate o mana bɔ yen silamɛw ka ɲɔgɔn bonya bon jabate i k'a dɔn ne de ye nin ye olu bɛɛ lajɛlen ka bɔ a la n'o kɛra sigi bi ja nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ
akabi bolla karamɔgɔ dɔ b'a ni dɔw bɛ k'a fɔ k'a ɲa karamɔgɔ dɔ b'a dɔw kɔni jamana kɔni janfa sɛbɛnnikɛla n'o ye journal la prétoire ye maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye la rédaction ye karamɔgɔ dɔ b'a u y'a yira k'a fɔ maa 3 kɔni ja bɛ photo la ni olu kɔni ye jamana janfa ni k'a kɛ batɛmɛsira ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye fasoden juguya karamɔgɔ dɔ b'a b'a ye k'a fɔ o de ɲɔ ɲalen bɛ faso Maliba kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ye maa fɔlɔ min ta o de ye jamana premier ministre kɔrɔ ye n'o ye docteur Boubou Cissé a ko ni ye waati dɔw tɛmɛn'o la karamɔgɔ dɔ b'a ye k'a fɔ docteur Boubou Cissé ni Kɔnɔbarikaw ka masakɛ n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye u ka kuma ɲɔgɔnya dɔ sɔrɔla réseaux sociaux kan a ko kɔni kɛra masiba belebeleba ye min ye Boubou yɛrɛ lakika kumakan ani Ado kumakan dɔw yɛrɛ tun t'u da o de ye Mali janfali ye n'i ye kow taabolo lajɛ CEDEAO danganiya jugu min ta ka Mali sɛgɛrɛ karamɔgɔ dɔ b'a ni k'a yira k'a fɔ jɔakun 3 jɔakun 4 o kuma k'u bɛna ye k'a fɔ jamana marabaaw bɛna dɛsɛ o kuma min ye nin ko ye k'a tɛna taa yɔrɔ janna sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye sɔrɔsiw ye k'u kamana gannen don karamɔgɔ dɔ b'a kuma bɔra maa min da o de ye docteur Boubou Cissé ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Boubou ye i ye jamana mara ka tɛmɛ sabu jamana premier ministre ya jamana gundo n'a lahelaw bɛɛ lajɛlen b'i bolo a ko e bɛ se ka kɛ cogo di ka tila k'i ka jamana janfa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o taabolo lajɛ min ye docteur Boubou Cissé karamɔgɔ dɔ b'a k'a bilala dingɛ min kɔnɔ o kuma o de ye janfa ni bɛsɛnkɔniya ye a ko a yɛrɛ ka jamana min y'a tɔgɔ bɔ jamana ni min ye fɛn bɛɛ lajɛlen ta k'a sɛgɛrɛ a ko bi k'a bɛ se ka nin ta k'o sɛgɛrɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko Boubou ma bɔ yen maa min fɛnɛ ja bɛ ani a ka lahilaw bɛ yen o de ye cɛma Ibɛri Kulubali ye sɛbɛnnikɛla ko ministre de la défense kɔrɔ don a ko min ye cɛma Ibɛri Kulubali ye karamɔgɔ dɔ b'a politique maa don a ye jɔyɔrɔba caman kɛ an ka jamana in kɔnɔ a ye nafolo sɔrɔ a ye tɔgɔ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Niger fangakura maaw ye olu kɔni fɛnɛ nana lajɛ min ye maa 400 ye ni k'olu ka passeport diplomatique sama ka b'u bolo a ko min ye cɛma Ibɛri Kulubali ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ taara ye o kɔnɔ in sɛbɛnnikɛla ko a tɔgɔ yera lahela jumɛn na min ye jamanakuntigi kɔrɔ Niger kɔnɔ n'o ye Mohamed Bazoum ye k'ale tun y'o ka conseil spécial ye sɛbɛnnikɛla ko maa min tun bɛ ka Mali buruja n'o ye Mohamed Bazoum ye a tun tɛ Mali fɛ min ye Mali ye ka fiɲɛ tigɛ a na karamɔgɔ dɔ b'a maa jumɛn b'i to yɛrɛ ma min ye Mali mara ka tɛmɛ n'o ye Mali ministeriya ye ni ka tila ka t'i yɛrɛ cɛ o tigɛ ni ka jamana in janfa a ko min kɔni ye fasoden juguya ye karamɔgɔ dɔ b'a b'a ye k'a fɔ o de bɛ jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko maa 3nan min tɔgɔ bɛ min ye sɛbɛnfura la o de ye kɔlɔnjɛbakaw ka baro ye a ko min ye baro n'o ye Umaru Mariko ye Sadi ale ɲɛmaaba karamɔgɔ dɔ b'a n'i y'ale ka kunun kumaw lajɛ Faransi bɛ tɛgɔrɔma nanzaraw bɛ tɛgɔrɔma min ye nanzaraw ye min ye jamanaden jugu don karamɔgɔ dɔ b'a b'a ye k'a fɔ bi Ala nana n'a ka na ye min y'o baro de sigilen bɛ nanzaraw cɛla bi a ko e sigi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ jɔn tun b'a dɔn k'a fɔ Umaru Mariko n'o ye kɔlɔnjɛbakaw ka baro ye karamɔgɔ dɔ b'a ale bɛna Mali bila ni ka taa sigi Faransi ni ka kɛ refusé a ko k'a dɔn man ni nka Ala bolo karamɔgɔ dɔ b'a fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a ko min ye Umaru Mariko ye karamɔgɔ dɔ b'a ale ta in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ o de ye an ka faama n'o ye armée malienne ye olu bɛ ka ŋaniya baara min kɛ an ka jamana kɔnɔna la o de ma bɛn ale ma min ye armée k'a tɛnkɔrɔma k'a yira k'a fɔ k'u tɛ foyi la min ye maafa jugu ye ka taa bin dugudenw kan ka bin filaw kan karamɔgɔ dɔ b'a k'u bɛ siyako kɛlɛ de la Mali kɔnɔ koyi ko ni diɲɛmaa t'a kalama ale baro b'a fɔ diɲɛmaa ye k'u ka wuli ka na jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i tɛ jamana dɛmɛ ka bɔ a juguw bolo karamɔgɔ dɔ b'a i kana kɛ sababu ye ne ka jamana tɔ curo a ko Umaru Mariko ye min kɛ a bɛ bila fasoden juguya minɛn kɔnɔ sabu a y'a kɛ jamana janfa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye nin maa 3 lajɛ k'a ka ca dɛ nka sɔgɔmada in na olu da sera maa min ma o ye nin maa 3 ye a ko don n'a nataw la karamɔgɔ dɔ b'a maa bɛ ka jamana in janfa ka jamana in buruja karamɔgɔ dɔ b'a n'i ka jamana in k'a labila juguw ye k'u b'u da don bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ le prétoire kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate ne bɛ n bolo kari ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali Tribune malidenw ka guwakura Jabate k'a dɔn kunnafoni in zaal'o la i k'a dɔn sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka nin sɛbɛnni in kɛ sɛbɛnfura in yɛrɛ nin y'a bɔli ko 429 ye Jabate i k'a dɔn Yahaya Sangare i k'a dɔn maa lakodɔnnen don jamana in kɔnɔ jalatigiba kun don Jabate i k'a dɔn a ye to a ba sɔrɔ nka kɔsa in na Dakan kura Yaya la Mali Tribune
Sulaiman ako olu ye wuli ka jɔ ni jateminɛ min kɛ a ka kɔrɔfɔw a n'a ka kuma tɛmɛnenw na commissaire général de brigade Yaya Sangare wajabate i k'a dɔn a da bi ni ka faloko bi tigɛ sabula a bi ni ka ngalon de ta ka da kiiritigɛlaw la kiiritigɛla minnu y'a minɛ kɛwale cɛjugu la kɛwale cɛjugu minnu n'o bi maa don kaso la sabula ko minnu ni ko minnu kɛra i k'a dɔn ngalonda la a bɛɛ lajɛlen de yelen don Yaya Sangare i k'a dɔn k'a ti tiɲɛ fɔ sabula wari min n'a y'a sara Yamadu Keita ye Yamadu Keita ni wari in dira a denkɛ fɛ colonel Alpha Yaya Sangare i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye nganamu kumaw ye ani to a tiɲɛ kuma talen bɛ ka juge d'instruction de sɛgɛrɛ Yaya ka kuma don n'o tɛ n'a sɔrɔla i ma ko kɛ wari dun sara kun ye jumɛn ye wajabate sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ a ye dugukolo dɔ de feere Yamadu Keita ma o min ye sécurité comme PDG i k'a dɔn wari in kasabi bɛ taa jɛ bɛɛ miliyɔn kɛmɛ ma wajabate kuma min n'a fɔra k'a ye kungo sɔrɔ sabula Yamadu ye wari sara a ye ka waati jan kɛ ka dɛsɛ ni k'i tɛgɛ da a ka dugukolo kan wajabate i k'a dɔn kuma in kɔni man kan nana bonya min kɛ i b'a ye k'a fɔ a nana dɔn k'a fɔ jɔnkala dugukolo in ŋanamu ngalonda la sabula dugukolo min ni ayiwa Yamadu y'a san a y'a san Yaya Sangare bolo nka Yaya Sangare ni Amadu Tugula Allah tiɲɛ dɔ bɔra bi dɛrɛ Amadou Tugula directeur général de douane kɔrɔ wajabate i k'a dɔn olu fila bɛɛ lajɛlen de da bɛ buru kelen na sɛbɛnnikɛla ko dugukolo in kɔni nganamu n'a gɛlɛya barika bonna Yamadu kɔni ma dɔrɛ fɔ a ma ɲɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ n ye n ka wari bɔ min nɔfɛ o ma sɔrɔ n ka wari ka segin ma wajabate o bi fɔ o de ma partie civile i k'a dɔn saratugu fɛ yen juge d'instruction y'a ɲini o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la min kɔni Yamadu ye a ka miliyɔn kɛmɛ ni tan min sara la n'a dira ngi ɲininka ayiwa Yaya ma a ka wari ka saga ma sɛbɛnnikɛla ko kuma in fɔ min kɛ i k'a dɔn ayiwa chèque nana bɔ chèque in dira Alpha Yaya Sangare de ma Alpha Yaya Sangare i k'a dɔn chèque bancaire fila wajabate i k'a dɔn fɔlɔ miliyɔn 40 filanan miliyɔn 70 wajabate i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen chèque nana di i k'a dɔn ni ka sɛbɛnfura k'a la k'a jira k'a fɔ ayiwa wari in sara la u k'o de ma décharge o kuma n y'a sɔrɔ Alpha Yaya ani Yamadu Keita wajabate i k'a dɔn ninnu fila bɛɛ lajɛlen bolo nɔ bila sɛbɛn kɛ i k'a dɔn a kɛra parquet la sɛbɛnnikɛla ko o kuma ngalon jumɛn min ni hali bi n'a ka bi wajabate i k'a dɔn n'a sɔrɔla ngalon don i na wari sara wa wari in saralen b'a jira k'a fɔ jɔnwa la i k'a dɔn dugukolo feere ko tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ min ye kɔrɔfɔ tɔ ni nganamu kumaw ye walima k'a fɔ i bi juge to a tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko o de kɔni kɛ bɛ Yaya ka baara ye sabula kunnafoni minnu bɔra a fɛ kɔsa in na kun wɛrɛ t'a la Abdini Maïga n'o ye juge d'instruction ye o to a bɛ se ka tiɲɛ cogo min sabula o de y'a bila sous mandat de dépôt a ko yɛrɛ k'i bɔ yen min ye Dirisa Amadou Touré procureur de la République tribunal de grande instance commune 4 na a ye to a tiɲɛ ba ta k'o fana sɛgɛrɛ k'a kɛ n'a fɔ bin de kɔni kelen don ale kan ŋanamu sira ni ngalon sira kan walima juguya wɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko nin tɛ dɛ i k'a dɔn ayiwa a y'a minɛ a b'a kɔnɔ wajabate ngalon nka a b'a da bɛɛ ɲɛ b'o la a ko nin ko damadɔ minnu dugulen filɛ ɲɔgɔn na ka da kɛnɛ ka tandara wajabate o b'a jira k'a fɔ Yaya Sangare i k'a dɔn ayiwa ŋanamu kɔni caman de bɛɛ a sɔrɔla fɛn minnu na nin kɔni y'a dɔɔni de ye n'a sɔrɔla juge yɛrɛ kɔni ka hakili ɲumanya tɛ wajabate i k'a dɔn ayiwa bamuru de y'angale don a kunna k'a sababu kɛ min ye ayiwa ko caman de bɛ yen minnu datugulen don damase minnu ma o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ i jɔyɔrɔ man ɲi wajabate n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛ kulusi la k'i bɛ yɛlɛ jiri sanfɛ i janto i yɛrɛ la n'o tɛ a laban o laban wajabate a bɛ taa kɛ kuruna ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ a ka bi bɔli la Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye
mbala cogo bɛ di karamɔgɔ dɔ b'a tungara ne bɛ n tigɛ don joona Mali Sadio karamɔgɔ dɔ b'a tungara a ko min ye baɲumankɛtɔnw ye dugukolo bɛ meleke abada olu ti ban sɛbɛnnikɛla ko a ko an ka taa waliya ale bɛ Bafula bɛ marabolo la Bafula bɛ Kaye o marabolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye waliya ka den dɔ bɛ yen n'o ye Elhadji Bala Kulibali ye karamɔgɔ dɔ b'a tungara b'a ye k'a fɔ min ye baɲumankɛtɔn belebele don a ko n'i y'a lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungara alama don min ye alisilamɛ a bɛ hinɛ a bɛ makari karamɔgɔ dɔ b'a tungara min ye entreprise belebele dɔ b'a bolo n'o ye PDG Société Citoyenne Témé Mali sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Bala ka baaraw lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungara a kɛmɛ ka wuli k'a disi da fɛn mun na jamana in kɔnɔ o de ye min ye nɛgɛjuru ko ye karamɔgɔ dɔ b'a tungara telefɔni a baaraw bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na a ko a y'o jɔyɔrɔba caman de kɛ faso Maliba la a ko min ye kuranko ye karamɔgɔ dɔ b'a tungara a y'o jɔyɔrɔba caman de kɛ ka tila ka taa bila min ye jibonto n'o ye château ye min y'o ɲumanya a y'o fɛnɛ caman de kɛ jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Bala ye karamɔgɔ dɔ b'a tungara b'a ye k'a fɔ a yɛrɛ ka dugu la n'o ye waliya ye a waliyakaw kɔni kulu bɛ nisɔndiya la dɛ a ko mun na karamɔgɔ dɔ b'a tungara n'i ye Bala yɛrɛ lajɛ a ko yanni maa min bɛ taa kale dansinani ɲɛna kungo kɔnɔ mun na t'a da i ka bamusokɔrɔ ɲɛna so kɔnɔ dɛ o kɔni jɛ ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye ale bɔrɔ ye n'o ye ale ka dugu waliya ye a bɛ nisɔndiya n'a ye a b'a bolo fila kɔrɔta n'a ye ale ye waliyaka ye karamɔgɔ dɔ b'a tungara b'a ye k'a fɔ ale ye kasonga ye Bala Kulubali y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ dɔ b'a tungara ni ale y'a bolo nɔ kɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni ka ɲinɛ waliya kɔ ko a bɛ komi ale ma foyi kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye waliya ye karamɔgɔ dɔ b'a tungara Balakaw n'o ye musolakaw ye olu bɛ tirikitɔrɔkɔ baara mun kɛ nakɔ kɔnɔnaw la a y'u b'o la n'u k'u bila yelen kan sɛbɛnnikɛla ko nakɔ belebele k'o dilan k'o d'u ma min ye jibondow ye a ko min ye worobinɛ kunkolo kɔni i munumunutɔ waliya kare kɔnɔna la karamɔgɔ dɔ b'a tungara i b'a dayɛlɛ ni ka tɛmɛ n'i yɛrɛ gasi t'i la a ko jiko gɛlɛya kɔni o kuma banna ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ sira ko kuma o banna waliya min ye kalanko ye ka taa bila min ye kɛnɛyasow ye Bala Kulubali kelen a y'a disi da la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye baganw ka miniyɔrɔ ye karamɔgɔ dɔ b'a tungara min ye tilema gɛrɛgɛrɛ ye ji minɔgɔ ka bagan fa dugu kɔnɔ o tɛ kɛ waliya bilen a ko n'i ye Bala Kulubali lajɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungara a kinibolo mana nafolo d'i ma abada numan bolo tɛ bɔ a kalama a ko ɲumanya Ala de y'o ɲini an fɛ a ko min ye alisilamɛya karamɔgɔ dɔ b'a tungara Ala y'o ɲini an fɛ a ko min ye hinɛ ni makari Ala ye nin bɛɛ lajɛlen ɲini an fɛ ni Ala ye tafakɛ maa min ye a ko i k'i kɔfile sigiɲɔgɔn la i k'i kɔfile ka dugu la i k'i kɔfile ka jamana la Bala Kulubali ko karamɔgɔ dɔ b'a tungara min kɔni ye kira Muhamadi kisi nɛɛma b'a ye karamɔgɔ dɔ b'a tungara ale ka bangeli n'o mawuludu an b'o kɔnɔna la a ko maliden bɛɛ lajɛlen de kan ka ɲumanya kɛ karamɔgɔ dɔ b'a tungara k'a fili k'a kunbɛn sini minjani na karamɔgɔ dɔ b'a tungara n'i ye fɛn o fɛn kɛ Ala kama abada o ti bin a ko min kɔni ye jamana ye an k'a kanu an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana marabaaw Ala kɛmɛ k'a di maa minnu ma bi an k'u dɛmɛ u ka hakilina la karamɔgɔ dɔ b'a tungara n'a ɲana k'a bɛ ɲɛ an bɛɛ lajɛlen ye nka Ala m'an kisi la ni jɛngɛ donna la a bɛ tiɲɛ an bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali Sadio kɔnɔ a ka bi bɔli don ne bɛ n bolo kari ka don min ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba Batoma si sɔgɔ nin y'a ka fasiri ye sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 999 ni Bala baraka ɲumanya kɛ a ka dugu la i k'a dɔn jamana foroba baarakɛla dɔw bɛ yen olu baraka kayikaw i k'a dɔn olu da kolondi k'a filenkolondi sɛbɛnnikɛla ko o pamu baarakɛla commissariat sécurité alimentaire ninnu bɛɛ lajɛlen de ko don Bɔjabate ka taa se i k'a dɔn responsable administratif syndicaux ninnu bɛɛ lajɛlen to a bɛ nin ŋanamu in na Kayi a n'a lamini na Bɔjabate sɔmin kelen don k'a fɔ min ye balo ye tɔni 2000 bɔɲango u yɛrɛ dama de farala ɲɔgɔn kan ka nin ŋanamu ni k'a suɲɛ ka bɔ jamana ka ayiwa jiginɛba kɔnɔ Bɔjabate k'u d'a kan jɔni don o fam baarakɛlaw commissariat sécurité alimentaire syndicaux sɔmin kelen don ninnu bɛɛ lajɛlen de la Bɔjabate k'a dɔn Kayikaw fɛ yen balo min dara ni balo in dira Chinois jamana fɛ n'u k'a ma ko dɔn Chinois Bɔjabate i k'a dɔn u ye janfanba kɛ nin na ɲɛmaa minnu kofolen bɛ n y'a f'i ye cogo min foroba baarakɛlaw responsable administratif min ye technique o pamu baarakɛlaw la commissariat chargé sécurité alimentaire secrétaire généraux comité syndicaux DMTM taw CSTM taw fɔn n'a bɛ o pamu ka
bolo kan wajibate nunu ngoni somingele dula nangareba walela nangareba wale mi ni toni bakile ni keme konondo u yere u daka kafiye kabo jigina ko sebene kala ko nimbe ka kechugo jumaina nga minye ngunu ani segesegelu ko ni yef mi ngira wajibate ayera kafo ni jakulu fo be u be ukuru toni duru kan wajabate ikado ko takatanu e mashita do atara ta chugo mina u ya keke chugo jumaina ko sigase lu ya jira ka fo commissaire chargé sécurité alimentaire opam u kata se aywa association minu u tambe jakwe association ndesigi association minu ni demenkaka ikado bolo kanga takada association minu ma nunu ngelengele na bele jile taleflu damata association zigi wajabate jamana ka nere de kama se ka da kulunji ka pocho sebene kala ko mammi ni shino nana ni demenye toni bafla ni ko olu yere sina ku da toni bakile ni keme konondonga wajabati ni semabura minu ni dalu batala anana yefana kafo wajabati ka do commissaire de police fla kay ko fi olu fana farale u ka de kanizema bura langulu ngla wajabati semabura minu ni dalu jonjonde kafo ko association de bubulu association minu nu ni deme kakan sabani kala ko obolo nunu ngoni mbora toni duru ni association ubele jele ukuro kan wajabate ni ya jetemene toni bakile ni keme konondo wajabate ka do de taranu de te ikado awali tachugo mayala sekaseli kala ko ni ne sharatugo tonji jole do aduna mainga machino ye deme minge toni bafla malo wajabate muto tan uyo dedi akela kabini kalo kilemoni wolo vlan en 2023 wajabata ado mali famawu ani shinwa ka lasigide minye son excellence cheni jebon wajabata ka don adira nunu bele jele nyana sabani kala ko wajabata jamana minu nu bi demenge kanyeshi mali yarama no lu tora kaningana mu nunu me yalma ati farfata ku segara wa ako jamana yizigile doninga kai ko fe wajabata anabo opamu barakelaw uka sendikaw minye responsable technique responsable administratif anabu da ka mabbe sabula sigi kele do ku kono wajabate min woni yengi nyininga abotirbenari atama ngoni miti tafo kasuko ko tare ni munye sebani namu anye min bo swingsi kono kuna koro domba nouvelle horizon nyadangura karamo da batungura sebani kala aleye mamani turiye mamani ako angata tomaktu minye tomaktu ko fien mun kuntigale mbula karamo da batungura eko minye tafao ibaye ka fo fien bo dani ko ni be ka kuye doni sebani kala ko ako niya laje kabni baton tomaktu karamo da batungura bamanchu toro jugumun ta ku sigare ibaye ka fo sira ko ni belajelen ko ni tumila lembe bamanchu fe mate do mate bo min ko ni cheni dakele o de bolodara tibani kala ko min yanga fama wiye ulu ko ni masigi abada wulika jo dongo do bufa iba fo ko bamanchi de be ka poika bo dugu jugoro tibani kala ko ni fali tume nunu ba nyamwa soro bana ga bajana kono tibani kala ko akoni ko tabolo laje ako min ko ni tomaktu kawiye ramo da batmara marabulo era kalfa mi mamina no ye mairie ale na ka dugudon ma chama ulu nyonye ya akara nyonye na fa belele baye mauma dabe dugu ka yiwuli ga jola dugu ka yiriwala ramo da batmara la dala maw ni dine maw katabla transporteru la ale ni foroba barakelaw bela jeli sigara ni ku konota fo tbenikela ko ako ni ya laje uya ira ka fo blokisi no de ko ni ka sira ko ni ka mina ulunye ko afangirima ko ni ko be bla minam kono ko de samiaye sabu minye sira chama mbe ko tiseka soni watila tabenikela ko okuma ka bala jelante ba mancha walere min ko ne siraw de ku tebe ko chembe jikembe ku mine o ma teme ka boy munu be nulu kelengele nun kan karamo da batmora ko ni be tabi tani yira nae sabu minye ba manchu ko ne kulu lembe ko sube sebenigala ko ako min ko ne jamana ka wuli ka jo mali armée ka wuli ka jo yoro munun be ni transporteur jigi sama yoro ye karamo da bat ko de baye ka fo ni wati labaw na armée ulu franku je ninga sira ka labla doni meri era ko ako min ko ne camion ba do be karamo da bat ulu fali balo la ka tabla ma ko nya fen la kulu dona dugu kono ka ba sebenigala ko ni ye tomo tu dugu kono la je be karamo da bat ko ki ba don ka fa ko yela ma dona ko la mena munun tu menu se be ko dogara
la ko minɛnw bɛ ka ye fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maaw tun bɛ kini mun na karamɔgɔ de b'a tuma ko belebele bɔr'o la min kɔni ye foroba baarakɛlaw ye u kan ka fɛn fɛn kɛ karamɔgɔ de b'a tuma ko baara kɔni bɛ ka kɛ nin waati la o tuma min ye transporteurs ye u ye min kɔni laɲini kura kɛ jamana marabaaw fɛ jan ko bɛ se ka dɛmɛ cogo min na karamɔgɔ de b'a tuma minɛn minnu danbɛ Mopti u bɛ se ka don cogo min na Tombouctou karamɔgɔ de b'a tuma b'a ye k'a fɔ bɛnkan sɛmɛ belebeleba kɛra min ye lajɛ u y'a kuncɛ ni duwawu don ye o ɲɛla hali kuranɛ kalan karamɔgɔ de b'a tuma ka ŋaniyaw kɛ kelen ye jan ko jamana in a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ ni ka bɔ jugu bolo kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mamani Touré ale ka sɛbɛnni don wajibi tɛ ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant Umaru Bagayɔgɔ nin y'a ka sɛbɛnni ye Umaru Bagayɔgɔ ale ye indépendant ka lasigiden ye min bɛ Kayikaw fɛ yen Kayi n'a lamini i k'a dɔn tile fila in na a man di dɛ sabula Badara Aliyu ka kafirifa épée wajibi tɛ k'a don yagalen bɛ sariyatigiw bolo sen kɔni o don bɛ Eaux et Forêts la Kayi i k'a dɔn a direction régionale Eaux et Forêts wajibi tɛ sɔmi ngele do k'a fɔ min ye Eaux et Forêts ye k'a ɲɛmɔ min ye cadre caman ye directeur régional chef de cantonnement Bɔjabate i k'a dɔn minnu bɛ ayiwa sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'o ye responsable de contrôle ye ninnu bɛɛ lajɛlen welelen do Kayikaw fɛ yen Bɔjabate u ka pôle économique o man di Umaru Bagayɔgɔ ko vérificateur général Bɔjabate k'a dɔn ale de ko in n'u bɔ ma min n'a kun y'i kunda Kayika ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ sabula sɔmi ngele do k'a fɔ ŋanamu ba de kelen bɛ Kayikaw fɛ yen Eaux et Forêts la Bɔjabate a bɛ ne ka kalo fila bɔ ɲɛma damanda Bɔjabate k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bara ka wele ni ka taa ɲininkali kɛ ɲininkali in yɛrɛ bɛ ne ka guzaw sabula a nana dɔ k'a fɔ min kɔni ye wari yɛrɛ ye ninnu ye sonyani min kɛ Kayikaw ka Eaux et Forêts la u ye janfa min kɛ Kayikaw ka Eaux et Forêts la a barika bonyana u ko min ma fond d'aménagement de protection des forêts du fonds d'aménagement et protection de la faune Bɔjabate i k'a to exercice san caman na 2018 2019 2020 21 ka taa bila octobre kalo tile 31 la vérificateur général ye a ka saloli sera nin bɛɛ lajɛlen ma Bɔjabate k'a dɔn a nana dɔn k'a fɔ majɛba de bɛ cakɛda minnu ɲɛmaa minnu bɛ n'u b'a fɔ ma ko chef de cantonnement chef de poste Bɔjabate kunnafoni caman de y'a jira carnet de b'u bolo carnet minnu ayiwa ni sɛbɛnni bɛ k'a kɔnɔ ni warisara karinaw don Bɔjabate k'a dɔn warisara karinaw i k'a dɔn u bɛ tali kɛ ka ɲɛsin fɛn minnu ma i y'a dɔn sɛbɛnfura ye fila ye min bɛ tigɛ ka di i k'a dɔn kunkurunin bɛ to ayiwa sɛbɛnfura ju la o ye susi ye Bɔjabate hali susi i k'a dɔn u y'olu bɛɛ lajɛlen feere k'o wari ta ka k'u kun sɛbɛnnikɛla ko a ko a taara ka ɲɛsin fɛn minnu ma autorisation minnu bɛ di ayiwa i k'a dɔn ayiwa yiri bɔli la numéro de permis Bɔjabate i k'a dɔn ani hakɛ min ni o yamaruyalen bɛ Bɔjabate ŋanamu taara nin bɛɛ lajɛlen la a ko carnet na souci vierge Bɔjabate i k'a dɔn u y'a bɛɛ lajɛlen de tigɛ ni k'a bɛɛ lajɛlen namara sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jateminɛ kɛ chef de cantonnement walima poste minnu bɛ yen Bɔjabate yamaruya min b'u bolo n'o ye permis a fɔra ko jiriju 1000 Bɔjabate i k'a dɔn yamaruya kelen don nka jiriju 2000 ni kɔ i b'a ye k'a fɔ o de saloliw fɛ Bɔjabate ko o sɛbɛnfuraw di chef de cantonnement postew la minnu bɛ permis de transport fana di Bɔjabate jate min fɔlen d'u ye olu fana tɛmɛn'o ka 100 o 100 i k'a dɔn u ye 200 far'o kan Kayi n'a lamini Bɔjabate i k'a dɔn bolokɔni ɲɛsinnen bɛ a chef de cantonnement ma kosɛbɛ i k'a dɔn Jango dugu minnu bɛ i n'a fɔ Sajola Lundu Keɲɛba Kita Bafulabɛ Mahina Bamafele Anbe Dedi Tukɔtɔ min ye Kasaru Faliya min ye Jalafara ye Faraba ani Kusanɛ Kayi yɛrɛ nɛmuni yɔrɔ ye dɛ nin dugu ninnu Bɔjabate k'a dɔn u fɛrɛ kɛra nin dugu ninnu jiri de ma kosɛbɛ Eaux et Forêts minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na Bɔjabate k'a dɔn u ye jigitigɛba de kɛ pôle économique financier min kɔni bɛ Kayi Bɔjabate i k'a dɔn sa kalo 12 nin maa ɲɛmaa ninnu olu de bɛ taa ka segin la ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛli la sɛbɛnnikɛla ko a ɲɛ bɛ nin ka dɔn sabula 200,000 ani 2,200,000 bɔɲɔgɔnko Bɔjabate k'a dɔn nin foroba baarakɛla ninnu u y'o de da u kun Bɔjabate k'a dɔn jamana juguya la min kɔni ye direction régionale de Kayi a directeur yɛrɛ tɛ kisi Bɔjabate k'a dɔn a nagakɔrɔmaa tɛ kisi sabula yanni sɔɔni cɛ sɛbɛnfura in yɛrɛ e ko a ma taa tribunal de grande instance la Kayi wa Umaru Bagayɔgɔ ka fɔ la Kayi kaso bonba a na fa sɔɔni nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la an tɛ min o ka kɛ
Jekapip. Karamɔgɔ dɔ b'a dungara. Mbala cogo bɛ di. Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx. Min ye bamananden. Nin y'a ka sɛbɛnni ye. Wajibate i k'a dɔn ka ko bɛ n sɛbɛn la. Wuli ka jɔ ni cɛsiri jango samiya donda fɛ. Jiri jukurunw ani waw kan k'o dɔn. Wajibate k'a dɔn polisiw ka yɛlɛma ni ka kɛ i k'a dɔn sɔrɔdasiw ye. Baaraw dafara. Sabula tile fila in na min ye wuli ka jɔba ye n'o ye awa kalan ye min k'a dɔn polisiw ka kalan k'a timɛ ka baara daminɛ. Wajibate ani sɔrɔdasiya baara bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn a da donna. Wajibate sɛbɛnnikɛlaw ko komisariya min ye komisariya 40 kura ye. Wajibate k'a dɔn dayɛlɛ la. Min ye sous-officier sous-officier 3,000. Wajibate k'a dɔn komisari 650 ani 5. Wajibate k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tilala formation na wa min ye baara yɛrɛ daminɛni ye i k'a dɔn o kɛra. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ komisariya de polisiw jango marabolo kura marabolow kɔnɔ komisariya de polisi 40. Wajibate o de dilanna kɔsɛ in na waasa jamana lakanani ka taa bala Kayi Kulukɔrɔ Segu Moti Tumutu Gawo Kidal Tawudeni Menaka Ɲɔrɔn du Sahel Kita Joila Nara Buguni Kucala San Douanza ani Bajangara a tɔ yɛrɛ bɛɛ a ko sɛbɛnfura minnu bɛ yamaruya di n'o ye faama sɛbɛnw ye n'o ye arrêtés ye Wajibate k'a dɔn chiffres ka ca o bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn juma tɛmɛnen mars kalo tile 31 san 2023 ministre de la sécurité protection civile min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minnu bɛ commissaire de police kalan na o kalandenw Wajibate o arrêtés ka taa se min ye officier de police commandant major commandant capitaine lieutenant ni sous-lieutenant yaro olu caman kɔni bɔra la sabula u ka jala bɛ ta sɔrɔsi jala de la jate bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ni sɔrɔsi jate de Wajibate o arrêtés bɛɛ lajɛlen kɛra k'a ban alamisa octobre kalo tile 20 san 2022 CNT bɛnn'a kan sariya kisɛw ni k'a jira maa 111 min n'o kun bɛ bulon kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen ko i k'a dɔn a ɲɛna fo kana bila octobre kalo tile 27 san 2022 ni wa faama bɛɛ lajɛlen y'a bolonɔbila k'a fɔ polisiya i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ don sɔrɔsiya kutumu kɔnɔ nin kuma in fɔra ANRA sɛbɛn min kɛra Bamakɔ Wajibate n'a hakili b'a la kabini décembre kalo san 2021 polisiya ka dabila k'a bɛɛ kɛ sɔrɔsiw ye a kun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana lakanani a kologiriya ni yɔrɔ minnu minɛna Wajibate i k'a dɔn sɔrɔdasiw fɛ i k'a dɔn yɔrɔ bɛ di polisiw ma olu ka lakana sabati o yɔrɔ kelen kɔnɔ min bɛ se k'a to Bamajɛ wale i k'a dɔn a bɛ dɔgɔya sɛbɛnnikɛlaw ko bɛnkan ye nin de ye n'o dun kɛra polisi ni sɔrɔdasi dama bɛ kɛɲɛ Wajibate i k'a dɔn jala la sara la makama ani sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen bɛ taa dama kɛɲɛ sabula i k'a dɔn o de fɔra sɔnkɛriw ma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Wajibate k'a dɔn a polisiw kɔni jama b'u bolo Wajibate k'a dɔn a jalatigi n'a jalanda Mali fa bɛɛ lajɛlen minɛni i k'a dɔn polisiw kɔni a jama bɛ yen sɛbɛnnikɛlaw ko hali tile fila in na formation ba min n'o kun bɛ sen na i k'a dɔn polisi 3,000 Wajibate i k'a dɔn 29e promotion sous-officier police nationale Wajibate k'a dɔn olu tilala kalan na kabini alamisa septembre tile 7 san 2023 école nationale de la police la Wajibate k'a dɔn olu bɛna walankata sa ayiwa ka jamana fa bɛɛ minɛ min ye kɔrɔlen i k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa maa 605 olu kun dilala a mɛnna o bɛɛ lajɛlen fana ye komisɛri ye Wajibate k'a dɔn minnu ye sɔrɔsiya baara a n'a kala bɛɛ kɛ Wajibate minnu fana kan ka baara daminɛ yanni janvier san 2024 sɛbɛnnikɛlaw ko kuma min ni olu bɛ nin sɛbɛnni in kɛ Wajibate min tɔni tora o de ye u ko min ma ayiwa grille indiciaire n'o ye sara ye o damakɛ ni a n'o baara bɛɛ lajɛlen dafali a kɔni kɛra sɛbɛnfura la k'a daminɛ a tɔni toro de o yɛrɛ man jan bilen koyi Wajibate sigi kelen don k'o makɔnɔ n'o tɛ sɔrɔsiya formation a marifadege n'a kɛlɛdege Wajibate k'a dɔn u kwar'u la u y'o bɛɛ lajɛlen dɔn lakana bolo kan ani jateminɛw bolo kan a tɔ kɔni tora sa
ami doni mina ko bi u ka baara dam mun ye sɛbɛnni an ye min bɔ le swinsi kɔnɔ ko na kɔrɔ dɔnba l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ tɔgɔ ko Adama Jabate ko an ka ta Kajolo karamɔgɔ de b'a fɔra min ye ni politique n'o ye Isaka Kasidibe adjudant chef k'a y'a kɛrɛla marifa kɛ k'a yɛrɛ fa subhanallahi sɛbɛnnikɛla ko mun y'a sɔrɔ karamɔgɔ de b'a fɔra min ye Sikaso marabolo ye i b'a ye k'a fɔ nin don in kama min kɔni ye nɛgɛ kaɲa 16 karamɔgɔ de b'a fɔra tarata tɛmɛnen n'o bɛnna ni septembre kalo tile 26 a ko min kɔni ye adjudant chef ye karamɔgɔ de b'a fɔra k'a yɛrɛ ye o jalan yɛrɛ sɔrɔ 22 septembre yɛrɛ la nkɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye Kajolokaw ye u b'a dɔn k'a fɔ ko maa dumanba a ko a bɛ baara min na n'o ye polisiya baara ye karamɔgɔ de b'a fɔra su ni tile a b'a na bila fɛn fɛn a b'o girin k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ a ka denbaya yɛrɛ fɛnɛ ka d'a ye nka nin don in karamɔgɔ de b'a fɔra b'a ye k'a fɔ a muso kɔni a na kɛ n'u kun taara a mago dɔw ɲɛnabɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni Isaka Kasidibe ye adjudant chef a bɔra baarayɔrɔ la karamɔgɔ de b'a fɔra min y'a ka marifa jamana ye min ta ka d'a ma ka lakana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ a sina k'o bɔ a kɛra la ni k'a kunkolo lajɛ k'a ka kun lew subhanallah sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a fɔra a sina ka da basi kɛnɛ na ten o yɔrɔ bɛɛ la min ye kulekan sina ka bɔ sokɔnɔnaw la ni sigiɲɔgɔnw fɛ baw de sina ka boli joona joona ni k'u ka denbaya sɛgɛrɛ n'o ye Sidibelakaw ka sokɔnɔna ye mun de bɛ yen sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min kɔni jama kɔni kuma ma surun da kɔnɔ karamɔgɔ de b'a fɔra k'a yira k'a fɔ polisikɛ kɔni y'a yɛrɛ fa joona joona min ye Kajolo commissariat de police ye wele bila l'olu ma olu ni boli nana joona joona min kɔni enquête ye k'a dayɛlɛ sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ fɛn fɛn jaabi bɔra o de ye abada fagacogo ma dɔn cogo si la min ye ni polisikɛ ye a ma sɛbɛnkɛ k'a yira k'a fɔ a bɛna a yɛrɛ fa maa ma dɔn k'a fɔ ni maa bɛ ɲɔgɔn na maa ma dusukasiko y'a la nka min ye sɛbɛnnikɛla ye n'o ye Adama Jabate a y'a yira k'a fɔ san 2022 karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a delila ka asidi ji min k'ale b'a yɛrɛ fa ko sabu ko diɲɛ yɛrɛ nege t'ale la asidi min na 2022 o tuma u y'a cɛ ka labitani sɛgɛrɛ min ye kɛnɛya tigilamɔgɔ olu kɔni ye donna jigirɛ kɔrɔ joona joona min kɔni ye k'a kisi a ma sa o la bilen min kɔni 2022 fo ka na bila filɛ ni septembre 2023 la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni saya ma bɔ 2022 o tuma a bɔra 2023 sabu a ye mugu ci a yɛrɛ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ o ka bi bɔli don Jabate k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan Jabate i k'a dɔn min ye nafaji a n'a lamini Jabate k'a dɔn an fana an dusu kasilen bɛ bi kosɛbɛ nka Ala mana min kɛ Jabate k'a dɔn foyi den kelen t'o bali i k'a dɔn Zigi ɲɔgɔn an ka duw nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na min ye Umaru Gori Ɲangado an bɛɛ b'a wele ko Ɲangado sigida la silamɛba Jabate i k'a dɔn sigi ɲɔgɔn ɲuman Jabate sa kalo 12 ka taa